An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye septembre kalo tile 20 san 2024 waleya min bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko bingali min kɛra a ma bɛn maa si ma. O hukumu kɔnɔna na bi su in na an y'a lajɛ sa min ye Seku Alayi Boli ye ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Waati na min ye baara minnu na a y'olu kɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama. Fulaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min, ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min, ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa jamana basigi ani jamana ye danaya da maa minnu kan olu fana ka se k'u ka baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na. Waleya min kɛra tarata tɛmɛnen nin kalo in tile 17 a ma dogo Boli la, a ma dogo maliyɛn si la. O de la bi an y'a ŋaniya an n'a kana kuma baara ninnu kɔni an bɛ se k'a fɔ bidonya in na janajaw olu kɛra kunu min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ ka dugawu don kɛ maa caman fana ye waleya in kɔn fɔ ka se a dan na. O de la bi an y'a ŋaniya ani Seku Boli ka masala a fana k'a fɛla fɔ an ye nin ko in kan sabula bi a yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fulaw olu ka kuluw kɔnɔna na. Kuma tɛ bɛn ni kelenya ɲinini na cɛ fɔ ni kanbɛ la. Seku Boli i ni ɲankuma. An b'a Kasim Eresira somɔgɔw bɛ nba. An y'a ye k'a fɔ attaque min kɛra tarata tɛmɛnen n'a kɛra yɔrɔ 2 la aéroport ani école de gendarmerie a ko kasara bonyana kosɛbɛ nka maliyɛnw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Aw minnu bɛ nin baara ninnu kɔnɔna na kuma tɛ bɛn ni kelenya ɲinini hukumu kɔnɔna na aw ye jateminɛ jumɛn kɛ nin bingali in na? Kasim bɛ maliyɛn bɛ fo acte mun kɛra an b'a condamné wa mɔgɔ minnu tora a la Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma. Ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye, ne bɛ mun fɔ n balimaw fana ye, n balima fulaw fana ye, terrorisiya nafa fosi t'a la. Terrorisiya tɛ fɛn wɛrɛ ye ka jamana ci ka jamana segin kɔ. Ne b'a ɲini u fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fuladen ye i ye Mali siya, i ye fula ye o, i ye dɔgɔnɔ ye o, i ye siya siya n'i bɛ terrorisiya la i k'a dɔn i bala k'i ka jamana de ci kun tɛ fɛn mun na, nafa tɛ fɛn mun na, laban tɛ fɛn mun na. N bɛ message mun lase fuladen terrorisiw ma parce que n bɛ segin a kan Kasim fula bɛɛ tɛ terroriste ye wa fula bɛɛ tɛ se ka kɛ terroriste ye. Fulaw ka ca terrorisiya la bi mais fula bɛɛ tɛ terroriste ye wa fula bɛɛ tɛ se ka kɛ terroriste ye. N bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ attaque mun kɛra sisan a digira an na mais u y'a kɛ ka se ka cafouillage kɛ Bamako de, ka se ka cafouillage kɛ Bamako mun na n'a fɔra terroriste bɛna aéroport attaquer ka tila ka na avion jeni wa u tala ka kan wɛrɛ fɔ u bala ka fulakan de fɔ. Ne ka faamuyali la o message ye mun ye Bamako population ka se ka wuli fula minnu bɛ Bamako yan ka se k'u terroriser ka se k'u faga ka se ka problème kɛ ka guerre civile wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan. O de ye terroriste ka plan ye mais ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ u k'u jija u kana sɔn ka bin terroriste ka janfa dingɛ kɔnɔ. Mali kɔnɔ yan siyako kɛlɛ tɛ Mali la, maliyɛn bɛɛ fa kelen ba kelen. Ne bɛ mun ɲini u fɛ tuguni n'u ye maliyɛn fɛn fɛn ye n'u dutera la, n'u ye fuladen fɛn fɛn n'u dutera la u k'a minɛ u k'a di autoritéw ma. U kana mɔgɔ si minɛ k'a jeni dusu tɛ kunbɛrɛkun ye mais n'u ye terroriste fɛn fɛn ye marifa bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo Bamako n'u y'a ye u k'a minɛ u k'u poro a kan k'a minɛ k'a di autoritéw ma ka enquête kɛ parce que kuma dɔ la n'i ye mɔgɔ minɛ k'a faga i b'a sɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ pisi tunu parce que n'a fagara ani mɔgɔ minnu y'a kɛ a tɛna temps sɔrɔ k'o fɔ tuguni. Or que n'a minɛna ka di autoritéw ma olu mana enquête k'a kan ani mɔgɔ minnu b'a la a n'a jiginna mɔgɔ min ka so ani mɔgɔ min bɛ jɛ la a b'a bɛɛ fɔ mais ni e y'a minɛ k'a faga
a tɛna information di, mais information kelen di ma sisan. Mardi jan tɛmɛnen y'an fɛ Falajɛ, terroriste ye mɔgɔ bila ka taa ne faga. O kɛra yɔrɔ jumɛn? O kɛra gouverneur ka carré kɔnɔ. Ni donna gouverneur ka carré kɔnɔ 3e carré, cɛ nana ka taxi jɔ ka don marifa b'a bolo. Mais an y'a minɛ, an y'a di autorité ma, a ye tir kɛ, an y'an pora ka minɛ k'a di autorité mɔgɔ ma, wala ka enquête kɛ. Mais an y'a sɔrɔ a wulila ka na ne de kama k'a ka ne faga. Mais n'a y'a sɔrɔ an kun y'a minɛ k'a faga. O ma a ma se k'e dɔn jamana wa ou bien a kɛra cogo di? E tun ma se kɛnɛ kan ni? A nana parce que an bɛ réunion kɛ samedi ou bien mardi ou bien fɛn, an bɛ réunion kɛ. Bon u ye ne ciblé ko ne bɛ sɔrɔ yen. Ale fɛ jama bɛ dafara, a wulila dɔrɔn a nana. A nanen a yɛlɛla, a ko gardien ma k'ale nana k'a fɔra ko réunion bɛ yan. O ye dayɛlɛ a yɛlɛla, a taara fo 2e étage sanfɛ. A sera marifa b'a bolo. A ma ne ye dɔrɔn a ko k'a bɛ segin. Ko non k'e nana mun na, ko jɔn y'i bila ka na yan? A ko non k'ale na mais réunion de bɛ yan, k'ale nana réunion na. A ye dɔ tɔgɔ fɔ k'o de ko k'ale ka na. O tigi don, o sigilen don, a t'o yelen yɛrɛ dɔn. U ye a ye mun tɔgɔ fɔ, o sigilen, o k'a ma k'e ko mɔgɔ min ko k'i ka na k'e b'o dɔn wa? A ko non k'ale tɛ yelen dɔn, ko mais k'a fɔra réunion bɛ yan dɔrɔn a nana. Mɔgɔw tɔgɔ de fɔra a ye. Awɔ. Aw k'a bɛ bɔ, u ye da sɔgɔ dɔrɔn a ye marifa bɔ. A ye marifa bɔ dɔrɔn u y'u k'a kan k'a minɛ. Ne sera, an y'a minɛ, n ye faamaw, a video yɛrɛ bɛ n kun yan, n ye faamaw wele k'a di faamaw ma. A y'a yira faamaw la k'ale bilala ka na ne faga de. A yɛrɛ da ko ten? Awɔ, ko jadisiw de y'a bila, k'ale yɛrɛ ye jadisi de. Donc n'aw tun dusu tun y'aw kɛɲɛ k'a faga, foyi tun tɛ ɲɛdɔn a ko la. Jɔn nana yɔrɔ yira a la? A nanen Bamako, jɔn y'a la loger? Mais n'an kun marifa bɛ ne kun, ne kun bɛ se k'a tirer, mais n ma sɔn k'a tirer. An y'a minɛ, an taara di autorités ma. Autorités y'a ɲininka jɔn y'i bila ka na, mɔgɔ min y'a bila ka na a y'a fɔ. Bon n bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ, u k'u jija an kana bin terroriste ka janfa kɔnɔ. Mais solution foyi tɛ terroriste la ni terroriste kɛlɛli tɛ. Fura foyi t'a la. Fura foyi t'a la. Amadou Koufa ye video kɛ le 18, a ye audio kɛ ka aéroport problème ɲɛfɔ. Anw ɲɛna k'a ci yan. A ye an y'a ka audio sɔrɔ, maliyɛn bɛɛ y'a sɔrɔ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ fulakan mɛn, mɔgɔ min bɛ a bɛ groupe ka fan bɛɛ fɛ. A ko a ye an minnu bɛ transition kɛrɛfɛ, a ye ne yɛrɛ kɔrɔmatigɛ. A ko fula minnu bɛ transition kɛrɛfɛ, minnu bɛ ka transition dɛmɛ, k'u ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye, k'ale bɛ fulaw ɲɛji cɛ depuis Jɔnkunda ka fanga fo ka n'a bila Assimi ka fanga la, k'ale bɛ fulaw ɲɛji cɛ ko parce que k'ale nana aéroport attaquer, k'ale nana école la gendarmerie attaquer. Ne bɛ message mun lase Amadou Koufa ma, a k'a dɔn n'i y'a ye fulaw bɛ faga bi, ale de ye fagali se fulaw ma. Parce que yani fulaw ka don terroriste la, mɔgɔ si ma fulaw faga. Yani fulaw ka kɛ terroriste ye, fulaw ni bɛɛ bɛ sinankuya la. Bamananw ko yani ka jigi i bin yɔrɔ la, i ka jigi i talo yɔrɔ la. Amadou Koufa, ne bɛ nin message lancer a ma. Ni terroriste ye tiɲɛ ye, ni u ka aljana ye tiɲɛ ye, pourquoi yan'ale ka denmisɛnninw bila ka na, mun n'ale yɛrɛ mana aéroport la? A yɛrɛ kana kɛnɛ kan wa? Mun n'a yɛrɛ mana kɛnɛ kan? Parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i nana kɛnɛ kan, i b'a dɔn i tɛ segin o. Mun n'a mana kɛnɛ kan a ka faga ka taa aljana, ni aljana ye tiɲɛ. Ne bɛ message mun lase fuladenw ma, u k'a dɔn ko aljana ko in tɛ tiɲɛ ye. U ka ni silamɛya ko in tɛ tiɲɛ, u bɛ fanga de nɔfɛ. Fanga de ka d'u ye. Parce que ni silamɛya don, Ala ma silamɛya fɔ tan. Olu taara école la, u ye mɔgɔ minnu faga, u b'a dɔn yala salikɛla b'u cɛ la wa? Innocent minnu fagara, minnu m'a min, minnu m'a bɔn, o nin de ye silamɛya ye wa? Ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ o mɔgɔ Bamako, n'i ye mɔgɔ ye, i tɛ mɔgɔ mun dɔn. I tɛ mɔgɔ mun dɔn, n'i y'a ye i b'a dɔn. N'a nan'i kɛrɛfɛ, a sigilen bi kɛrɛfɛ, n'i t'a dɔn, autorité mɔgɔw wele k'u di. Parce que djihadistes tɛ se ka fanga sɔrɔ ni complicité la. U nana attaque mun kɛ Bamako, jamais de la vie u tɛ se ka wuli dɔrɔn k'u ɲɛsin ka na attaque kɛ k'a sɔrɔ u ma loger mɔgɔ fɛ yen. U nana loger mɔgɔ fɛ yen, u ye labɛn mun kɛ, u nana kɛ mɔgɔ de fɛ, u tɛ se ka na wuli dɔrɔn ka don Bamako da fɛ
ka u ɲɛsi aéroport ma surtout u taara doni da minnu ye k'u tilen ka taa fɔ avion na ka mɔgɔw faga u tɛ se k'a kɛ u kelen tɛ se ka kɛ ni complicité la ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye ka kɛ terroriste ka complice ye nafa fosi t'a la jamana cilaw don u tɛna se Mali la fo ka diɲɛ wuli u bɛ se k'an sɛgɛn mais u kun tɛ s'an na fo ka taa diɲɛ wuli. Ayiwa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu minɛna a caman kumana ko miliyari 2 kun labilar'u ye kunun fana an y'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw sera k'u bolo da kelen wɛrɛ kan min yɛrɛ ye k'an yɛrɛ attaquer kumaw kɛ f'a yɛrɛ tun bɛ ka vidéo caman kɛ e yɛrɛ bolo est ce que o man ka kɛ bi nimisa ye denmisɛnninw bolo minnu kɛlen don ka t'u yɛrɛ sen don nin ko in na wa. n bɛna mun f'i ye denmisɛnninw minnu sen donna ko denmisɛnninw tɛ fɛn kalama parce que u droguelen de don mɔgɔ min nana ne yɛrɛ fagali la an ye mun minɛ a droguelen don hali n'i y'a bugɔ a t'a dɔn k'i y'a bugɔ a minɛnen hali n'i y'a drogué n b'a vidéo ci ma i b'a vidéo k'a la maliyɛnw ka vidéo y'a dalen don hali n'i y'a bugɔ a t'a dɔn k'a bugɔra Kasim n bɛ exemple kelen d'i ma wari ka di mais n'i y'a mɛn wari ka di i bɛ diɲɛ kɔnɔ de koyi ni e b'a dɔn ni e taara nin attaque na e bɛ sa i tɛ segin hali ni miliyari d'i ma i b'a kɛ a. mais denmisɛnnin ninnu ka kuma na n ko y'o fɔ u ko dumuni sɔngɔ ani u ka transport ani u kan kana jigin mɔgɔ min fɛ olu ka wari ko olu bɔra wari la ko maintenant k'a fɔra ko ni min fatura k'u somɔgɔw ka adresse b'u bolo k'u bɛ wari tɔ ci olu ma. o tɛ nɛgɛlikan de ya u b'u nɛgɛn de parce que u tɛ fɛn dɔn pourquoi olu yɛrɛ mun ye jadi chef ye Yadini Kufa pourquoi olu tunu tilen kana terrain kan muna mɔgɔ si t'a dɔn Kufa bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si t'a dɔn Yadi bɛ yɔrɔ min na bi pourquoi yan'aw ka denmisɛnninw ci ka innocents ci k'u nin di saya ma muna aw yɛrɛ tɛ bila troupe ɲɛma aw b'a fɔ k'aw bɛ Alakira de ladege sallallahu alaihi wasallam Alakira kun ma dogo Alakira kun bɛ Madina bɛɛ b'a dɔn Alakira sɔrɔ yɔrɔ bɛ yan de a n'a ka troupew bɛ yen mais pourquoi aw sɔrɔ yɔrɔ dɔnnen tɛ aw bɛ walidenw de di saya ma mais u bɛ taa Ala sɔrɔ u ɲɛ parce que quel qu'en soit don dɔ an bɛɛ bɛ sa bɛɛ bɛ t'i ka acte répond Ala ɲɛkɔrɔ ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an jija u bɛ fɛ an ka amalgame mun kɛ Bamako a kana se k'a kɛ parce que n'an y'a kɛ u bɛ fɛ cafouillage de ka kɛ fulaw ka faga yan ka fulaw gɛn fulaw ka boli ka rentrer kungo kɔnɔ ka t'u nɔfɛ u ka idéw de y'o ye parce que e b'a dɔn e tɛ se ka na Bamako minɛ ka to Bamako yan pourquoi e bɛ taa avion jeni e bɛ fulakan fɔ o tɛ ka Bamakokaw fitina k'a fɔ fulaw de don a ye t'u kama fulaw de don u bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Bamako yan o dun ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ fula bɛɛ tɛ jadisi ye mais mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jadisi ye Bamako jadisi tɛ ka fɛn kɛ ni population civile tɛ yen population civile si kana far'u kan n'aw y'u ye a y'u dénoncer n'a ye mɔgɔ min y'aw kɛrɛfɛ a y'a minɛ n'aw tɛ mɔgɔ min bɔyɔrɔ dɔn a y'a minɛ a k'a di gendarmew ma a k'a di policiers ma n'u vérifiera n'a tigi logelen bɛ yɔrɔ min na a bɛ dɔn ni jadisi tɛ gendarmew bɛ se k'a bila ni police tɛ policiers bɛ se ka ni jadisi tɛ policiers bɛ se k'a bila mais n'aw kɔni ye bi bi n'an bɛ yɔrɔ min na ne bɛ message min lancer tuguni mɔgɔ mɔgɔ i t'a dɔn n'i y'a y'i kɛrɛfɛ i pɔra kan i k'a minɛ n'a ka bɔ nin yɔrɔ in na n'a dira gendarmew ma n'olu y'a vérifier n'olu y'a sɔrɔ innocent dɔw b'a bila ni innocent tɛ bɔyɔrɔ t'a la a bɔra yɔrɔ min na a b'a ɲɛfɔ olu ye ne bɛ se k'o an bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ bi ka se ka bɔ nin problème kɔnɔna la. Ayiwa Segu kuma caman mɔgɔw bɛ min fɔ o ye k'a fɔ nin ko in tɛ se ka kɛ e yɛrɛ da sira ma ni mɔgɔw t'u bolo yan o mɔgɔ minnu fana bɛ yan n'olu bɛ ka u dɛmɛ mun b'i bolo ka ɲɛsin olu fana ma. Message min bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ jadisiw dɛmɛ Bamako yan u k'a dɔn u mana jadisiw dɛmɛ cogo o cogo don dɔw b'u démaxer u bɛ dɔn wa n'u dɔnna justice b'u traquer u k'a dɔn jadisiw tɛna fanga sɔrɔ Bamako fo ka diɲɛ wuli u kana don a la fɛn fɛn mana d'u ma u kana don a la nafa t'a la parce que laban t'a la n'i bɛ don fɛn na laban bɛ fɛn min na kana don fɛn na laban tɛ fɛn min na n bɛ se k'o de fɔ olu ye u k'a dɔn dɔrɔn Bamako jadisi tɛna fanga minɛ yan fo ka diɲɛ wuli koyi an bɛ fɛrɛ ka ban de Bamako jadisi tɛ fanga ta fo ka diɲɛ wuli voilà. Welewelekan jumɛn b'i bolo ani kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Welewelekan bɛ n bolo ne yɛrɛ bɛ gouvernement na n bɛ mun fɔ gouvernement ye solution fosi tɛ jadisi kɛlɛli la n'an ma an ni di k'u décider k'u kɛlɛ u bɛ kɛlɛ cogo di
an bɛ recrutement minnu kɛ an bɛ recrutement local de kɛ jihadistes ye recrutement local minnu kɛ dɛ an fana bɛ recrutement local kɛ n'i bɛ bɔ Jalube mara la Jalube ka denw de bɛ ta ka kɛ sɔrɔsiw ye n'i bɛ bɔ Baɲangara mara la Baɲangara ka denw de bɛ ta a dɔgɔnɔw a filaw k'u don armée la kungo tɛ yen jihadistes bɛ se ka dogo cogo yɔrɔ min na jihadistes tɛ cɛ ye ka tɛmɛ an kan u tɛ kungo dɔn ka tɛmɛ an kan u tɛ terrain dɔn ka tɛmɛ an kan moyen ka di ni moyen dira je te le jure an bɛ jihadiste in ba mais n'i ye mɔgɔ bila ka taa terrain kan mɔgɔ min tɛ terrain maîtriser kɛlɛ bɛ gɛlɛya a bolo parce que a t'a dɔn n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ min b'a maîtriser Kasim n bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma mɔgɔ min wolola Bamakɔ yan ka mɔ Bamakɔ yan mobili b'a ta ka taa n'a ye école la mobili b'a ta ka segin n'a ye ka bɔ n'a ye école la ka na a wolola courant kɔrɔ a wolola ji kɔrɔ n'o kɔrɔbayara ni e y'o ta k'o kɛ sɔrɔsi ye k'o ta ka t'o bila an ka dugu la fo Yuwaru ka taa bila kungo kɔnɔ fin kɔnɔ a ma deli ka se yen e ni Ala cɛ a bɛ se ka mun kɛ parce que a t'a dɔn a ma wolo a la a ma mɔ a la sɔrɔsiya formation tɛ se k'a to a k'a dɔn mais ni e ye Yuwaru ka den dɔ ta mɔgɔ min wolola kungo kɔnɔ ka mɔ kungo kɔnɔ a tɛ courant dɔn a tɛ lumière dɔn e y'a kɛ sɔrɔsi ye komi i ye Bamakɔ den ta k'a kɛ sɔrɔsi ye k'a former ni e y'o ta k'o bila terrain kan e jihadistes bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ min na u t'a ni cɛya cɛ o a b'u wɔgɔbɛ k'u labɔ mais n'i ye fɛn ta mɔgɔ min tɛ se ka mun kɛ n'i y'a bila yen a tɛ se k'a kɛ. ne bolo tali minnu bɛ senna sa est-ce que a tɛ o dɔ tɛna y'a la. bon tali minnu bɛ senna ne tɛ se ka kuma o kan kosɛbɛ parce que n tɛ chef d'état-major ye n tɛ chef d'état-major général ye n tɛ chef d'état-major armée de terre n tɛ commandant de compagnie n tɛ se ka ta kuma critères kan mais n bɛ se ka mun fɔ n bɛ se ka hakilinata de fɔ n'i y'a ye fɔlɔ a bɛ fɔ ko Mali sɔrɔsiw ye cɛfarinw ye Musa ta ninnu na parce que u bɛ taa mɔgɔw minɛ burusi kɔnɔ ka recrutement kɛ recrutement local de kɛ. o de y'a fanga ye. Kasim burusi kɔnɔ mɔgɔ tɛ siran koyi burusi kɔnɔ mɔgɔ tɛ siran kungo kɔnɔna ye koyi parce que i wolola yen dɛ adamaden n'i wolola yɔrɔ i tɛ siran mais mɔgɔ min wolola courant lumière kɔrɔla la a tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ burusi kɔnɔ dɛ parce que hali n'i y'a bila yen hakili sigilen tɛ adamaden kɛlɛ ye hakili de ni i dalen bɛ ni kisɛ cira n'i hakili wulila i tɛ se ka foyi kɛ. o tuma DDR ta yen don. DDR ta a bɛna kɛ ni Ala sɔnna an b'a la k'o baaraw kɛ a bɛ kɛ ni Ala sɔnna ni DDR kɛra ni DDR banna Kasim Mali sɔrɔsiw u bɛ jɔ wa juguw bɛ malo ne de y'a f'i ye n bɛ layidu d'i ma nin terroriste in munna terroriste bɛ ne kɔ parce que u b'a dɔn mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ min b'a la ka na ni fuladenw ye k'u don armée la ni ne tɛ bon n'u fuladenw donna armée la olu tɛ cɛ ye ka tɛmɛ fuladenw kan an wolola ɲɔgɔn fɛ an mɔna ɲɔgɔn fɛ e kɛra terroriste ye ne ma kɛ terroriste ye n'i ye marifa ta n b'i sɔrɔ yɔrɔ dɔn koyi wa ne de bɛ se k'i kɛlɛ fana o dɔrɔn de y'a to bala ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ku ta ku ka ne éliminer ne tɛ siran munna ne tɛ siran saya ye n bɛn'o fana kun f'i ye ne ye silamɛ ne bɛ sali ne bɛ sun wa ne b'a dɔn kabini Ala ye n da n ma deli ka bin mɔgɔ kan n ma deli ka kojugu kɛ mɔgɔ la n b'a dɔn fana n tɛ sa n sadon ma se mɔgɔ si tɛ sa diɲɛ kɔnɔ i sadon ma se wa ne b'a dɔn kisɛ tɛ mɔgɔ faga bɔmu tɛ mɔgɔ faga Ala de bɛ mɔgɔ faga ne ye silamɛ je suis croyant n dalen b'o la c'est pour ça que n tɛ siran terroriste ye parce que ne nana diɲɛ kɔnɔ n b'a dɔn terroriste ma ne da terroriste ma na ne wa terroriste tɛ se ka taa ne hali don o taara ne attaquer falajɛ yɔrɔ min na ni ne don kun sera fura t'a la n'i ye ma se ka fɛn kɛ an ye cɛ minɛ mɔgɔ min dorogelen nana marifa b'a bolo a nana i fagali kama a ma se k'i faga f'i y'a minɛ ka taa di autorités ma i b'a dɔn kɔni o kelennin kɔni Ala de i ni d'a ma mɔgɔ depuis i mana diɲɛ kɔnɔ i kan ka sa cogo min na ani i kan ka mun sɔrɔ i kan ka sa cogo min na a bɛɛ latigɛlen don Ala bolo o don n'i ye cɛ i man ka siran ne bɛ tile k'o de fɔ terroriste ye n ko n bɛ n kale Ala la mun ka bon n ka kaleli ma terroriste tɛ ne minɛ ka taa ne kungo kɔnɔ jamais i y'o fɔ n ɲɛna minɛ jamais terroriste tɛ ne minɛ ka taa ne kun marifa de b'i bolo marifa de b'i bolo marifa de bɛ n bolo i b'a ci na n b'a ci na ni n sara yɔrɔ la Ala de y'a latigɛ n bɛ sa mais terroriste ka ne minɛ ka ne siri ka taa kungo kɔnɔ ka ne buga ne humilier ka ne faga jamais n'i y'a ye terroriste bɛ mɔgɔ minɛ terrain kan i siranna saya de y'i tɛgɛ kɔrɔta ye ni m'i tɛgɛ kɔrɔta fo ka diɲɛ marifa b'i ɲɔgɔnna cɛ bolo i bɛ se ka siran o ye cogo di o k'i minɛ k'i siri k'i kɛ koli ye ka taa ni ye i siranna mun ye i tɛ taa k'a dan i siranna saya mun ye i bɛ sa wa a bɛ tila k'i malo mɔgɔ bɛ sa k'a sɔrɔ i ma malo fo ka diɲɛ wuli terroriste tɛ ne minɛ ka ne siri ka taa ni ne kasi n tɛ kuma ka ɲinɛ Ala kɔ
parce que marifa de b'i bolo marifa de bɛ n bolo mais min m'u lase maliyɛnw ma hali bi n bɛ segin a kan an k'an jija an kana bi terroriste ka piège kɔnɔ an kana amalgame kɛ fila fila n'u m'a min m'a bɔ n'a y'u ye a y'u to yen mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a ye marifa b'a bolo a y'a poro a kan n'a bɛ se k'a minɛ a y'a minɛ k'a di gouvernement ma mais jamais de la vie aw kana mɔgɔ baga mɔgɔ ma mɔgɔ m'a min a m'a bɔ aw kana kɛ n ka message y'o ye. Seku Boli an b'i fo an bisimilali la min ye nin baabu ye nin diyara n ye an b'a dɔn fana k'a fɔ an lamɛnbagaw ye tɔmɔli sɔrɔ nin na n b'a fɔ sa ko nin ja ninnu taara Kiba Jalo fɛ n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an ni Seku Boli na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula an b'a dɔn k'a fɔ Capital Pulaku fana bɛ labɛn na kɔnkɛrɛ ko kumaw bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma min mana b'olu fana kɔnɔna na an n'olu da u tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.